Ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Bi ye décembre kalo tile 10 san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Ka kɛ ni coronavirus bana carinni ye an ka jamana o kɔnɔna la sa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye bandaw ye arabadon décembre kalo tile 8 san 2020 ale ye yamaruya di ko ka kasoden 91 ko ka olu labila ka sababuya kɛ coronavirus ale banako ye ko wa k'a bɛna kɛ sababu ye fana ni ka dɔ bɔ kasoladenw olu la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ cakɛ ko olu masa ni ale ye gouvernement kumalaseba fana ye n'o ye Aruna Ture kunu araba décembre kalo tile 9 san 2020 a tun bɛ kunnafonidilaw olu ɲɛma u ye waleya minnu n'u ye a ta u ka conseil des ministres ale kɔnɔna la k'o da kunnafonidilaw olu tulo kan a kɛnɛ kɔnɔna la sa minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ko ma ni o ye docteur Fanta Sibi ani minisiri min bɛ yen nɔ sa ni ale ɲɛsinen bɛ denmisɛnw ka degedenko olu masa n'o ye Mohamed Saliya Ture ye minisiriso gouvernement ka kumalaseba ale ye a yira k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ yen nɔ ko olu taara walasa coronavirus ale bɛ se ka carin ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ko kura rouge ma olu bɛna bila ka taa sugu kɔnɔnaw la walasa ka maaw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na coronavirus ko o la u ye waleya minnu ta sa waleya kuraw tɛ o de ye ka nuna datuguli ni ka o matarafa jama lajɛrɛ yɔrɔw la an k'an tɛgɛ ko sanga n'a ka wagati safinɛ la ani an ka tila tuguni ka gel hydroalcoolique ni ka olu kɛ an tɛgɛ la fara ɲɔgɔn kan o dan ka sigi ka da mɔgɔ 50 bɔɲɔngo o ma ani an ka tila ka furancɛ don ani ɲɔgɔn cɛ k'aw hakili jigin k'a fɔ kabini décembre kalo tile fɔlɔ fo ka na se a tile 8 ma coronavirus yera maa 729 o de la maa 24 olu tanyana o de bɛ k'a yira k'a fɔ san 2020 kɔnɔna la sa coronavirus nata ko filanan ale bɛ ka dankari maaw la. Arabado décembre kalo tile 8 san 2020 nɛgɛ kaɲa 20 wagati bangonikaw olu fɛ yen nɔ sa sotarama bolila 2 olu de ye boli damatɛmɛwale ni ka o kɛ u tɛmɛtɔla sa ni ka taa maa tɛnɛmatigi dɔ ka ale bin dingɛ kɔnɔna la o de la sa bangonikaw olu dimina u ye sotarama 2 ni ka tasuma don a la k'a jeni 6e arrondissement maaw olu welela wagati min na ani sapeur pompier u ni olu karila ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ u fɛla tun tɛ tasuma in fagali ye ka bɔ bolimafɛn 2 in na.
Gaukaw fe no sa taji ferela do u ye bingani wale ta ni ka ale sɛgɛrɛ desanburu kalo tile 8 san 2020 maa maramafɛntigi do olu fɛ sa u ka fɔla sa ko ni maa nunu k'u nana u ka bolimafɛn sen naani n'o ye mobile sa ka n'a jɔ ni ka a fa taji la a falen kɔfɛ sa u y'u ba ni ka cɛ ka wari ni ka o sara o de la u ye a minɛ ni ka a bugɔ ka tila ka a jogi gendarmerilakaw olu wele wagati min na olu nana teliyala ni ka na tɛgɛ da ni maa nunu kan u ye taji feerela ni ka tagata n'a ye lapitaniso la dɔgɔtɔrɔw ka fɔla sa ko basi foyi tɛ a nin na. Amita ko kan kibaru la Côte d'Ivoire kaw fe no ari kona beje kunu araba doya inasa ale berebel tomo fo kata se fanga sinama tomo ma ninka ulu bisimila wala sa u bi se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya mina ali kona beje ale ni Alassane Dramane Ouattara u ka sigi ka fɔ o kɔnɔna la sa kalo kelen o kɔfɛ wala sa politiki ko gɛlɛya o bi se ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la ni fanga sinama tomo u ye sigi ka fɔ ninka o kɛ sigi ka fɔ in kɔnɔna la sa u ye maa caman de fara ɲɔgɔn kan. Kunu suro ganakaw ka jamana ɲɛma kalafili jaabi ulu bɔra a yirala k'a fɔ ko Nana Akufo Addo k'ale kɛra jamana ɲɛma ye ko kura ani cɛba min yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn na sa n'o ye John Dramani Mahama Isa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ale kɔni kuma fɔlɔ nka a yirala k'a fɔ ko fanga sinamatɔn ma k'olu kɔni ye jaabi ni ka a kɔn ko jaabi in tɛ olu fɛ la koyi. Marakukaw fe no sa yani san 2020 u ka ban u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka u ka jamana kɔnɔden maakɔrɔba ma miliyɔn 20 bɔɲɔngo ni ka coronavirus boloci ka kɛ olu la kalo damadama kɔnɔna la sa coronavirus boloci a tɛna wajibiya maa si kan a ɲininen don maa o maa n'i bɛna bɔ Maraku jamana kɔnɔna la sa coronavirus boloci a wajibiyalen don i ka o kɛ. An b'an ka bi kunnafoni kuncɛ ni fɛn min ye sa o de ye Afrobasket 2020 n'o ye bolola dolanci ye an ka cɛdenw kunu tilefanatɔw dunna wagati min na sa u ni Senegalikaw u karila ɲɔgɔn na o kɛra Caire jamana o kɔnɔna la n'o ye Egyptekaw olu fe nɔ ye u ye Senegalikaw ni ka ulu bugɔ an ka cɛdenw ulu ye 72 kɛ Senegal la ni Senegal ye 70 o kɛ a dolanci a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ nka an ka nin cɛden ninnu yɛrɛ sa u ye u ka nin jɔnjɔn ni ka a di an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ale ntanyana n'o ye Amadou Toumani Touré a ye. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa an ka hakili to an yɛrɛ la ka sababuya kɛ coronavirus ale bana a bɛ ka cari an ka jamana kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na a baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la o tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020 nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye o tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na nin ye welewele dakan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ.